u bolo ni ɲɔgɔn ma ka maliden bɛɛ lajɛlen kɛ juruba kelen ye. An kana fara an ka jɛ ni ka jamana in ka bɔ nɔgɔ la. Minisiri min de bɛ ka fɔ ni ale ka ca bɛnnen don o ma yaasa ka jamanadenw kala ɲɔgɔn na, o ye minisiri Ismaël Wage ye. Ismaël Wage a welela kɛnɛ kan, kɛnɛ min de bɛ ni o bɛ tali kɛ Malikura taasira kɛnɛ kan. A tako filanan o barosigiw kɛra an ka nin minisiri so in fɛ, ka da kan kabini jamana in ye Kidali ka yɛlɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ ka bɔ juguw bolo ni ka lakana sabati an ka golomasirilen tabaw fɛ. Jamana ɲɛma Colonel Asimi Goita a ye hakilinaw ta ni ka ɲɛsin jamanadenw ma, ka fɔ jamanadenw yɛrɛ dama ka sigi ni ka bɛnko la. Minisiri Ismaël Wage ale yɛrɛ ka yeta ye jumɛn ye nin sigi in kunkaw kɔrɔfɔw la? Aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la. N ye foli lase maliyɛn bɛɛ ma sankura. A ka kan ne mun ye minisiri ye mun ɲɛsinnen bɛ bɛn ni keleya sira ma. A ka kan sankura la an ka dugawu kɛ bɛɛ ye, an ka dugawu kɛ Mali ye. N k'a fɔ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que bɛn ka sabati kalo sankura in na. Mun ye président Asimi Goita ka kuma ye sankura la, a ye a fɔ ko an ka cɛdenw donna Kidali. Tiɲɛ na an bɛ an ka sɔrɔdasiw fɔ kosɛbɛ, an b'u fɔ kosɛbɛ u ka cɛsiri la, u ka cɛfarinya la, u ka maliden ɲumanya la. Waatiw tɛmɛna a kun ka gɛlɛn mɔgɔ k'a bila i kunna ko sɔrɔdasiw bɛ se ka don Kidali tan. Ala barika la an sera ka don Kidali, ka Kidali kɛ Mali ta ye. O kɔfɛ sisan président y'a fɔ ko sisan an ka fara ɲɔgɔn kan, maliyɛnw an ka kuma, an ka ɲɔgɔn faamuya baara taabolo la accord fan fɛ. Kuma na a fɔra ko accord ni a tɛ ka Mali problème bɛɛ ban parce que a nana mun kama depuis 2015 a signé na, mais fo bi fɛn caman b'a la, problème ma nɔgɔya. Donc minnu fana tun bɛ Kidali n'u y'a kɛ Kidali tali gɛlɛyara ma parce que mɔgɔw y'a jateminɛ MINUSMA tatɔ la conseil de sécurité y'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw tun bɛ yɔrɔ min na o de kan ka di an ka sɔrɔdasiw ma. Maintenant o ko waleyatɔ gɛlɛya caman donna la. Sisan comme sɔrɔdasiw sera ka don Kidali, minnu y'u ban o ko ma o ye CMA mɔgɔw ani plateforme mɔgɔw dɔ minnu farala ɲɔgɔn kan don jɛkulu la mun tɔgɔ ko CSP, cadre stratégique permanent. N b'a fɔ mɔgɔw ye kosɛbɛ ko CSP ma accord signé dɛ, CMA y'a signé, plateforme mɔgɔ dɔw y'a signé, mais olu farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ pour que an kana se ka se Kidali. Donc comme an sera sisan olu diyagoya olu tɛ bilen, u sen bɔra, olu yɛrɛ sen bɔ accord ko la. Surtout que accord la a fɔra ko mouvement signataire u k'u sen bɔ sen na clairement terroristes sen na. An dun y'a ye nin taama in senfɛ ka taa Kidali, an y'a ye CSP mɔgɔw u ni terroristes tun bɛ ɲɔgɔn bolo, u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an y'a ye ko caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔrɔ ko sisan olu yɛrɛ ye u jɔ yɔrɔ dɔ la mun b'a kɛ u yɛrɛ tɛ se ka don accord kɔnɔ tuguni. O de kama président y'a laɲini an ka se ka entre Maliens an ka sigi an ka kuma pour que fɛn minnu bɛ ka accord fɛn minnu ka gɛlɛn ka kɛ Mali la an ka se k'olu fɔ, ka tila ka kuma fɔ hakililata ye min ye pour que an bɛ se ka baara kɛ kura ye ka taa. Gɛlɛya minnu sɔrɔla accord kɔnɔna na an k'o fɔ Maliens ni ɲɔgɔn cɛ. Et le fait que accord fana kɛnɛmamɔgɔw da b'a la, CMA France da b'a la, communauté internationale da b'a la, mɔgɔ caman da b'a la, o fana y'a gɛlɛya dɔ ye. Mais n'an yɛrɛ y'a fɔ an Maliens dama ni ɲɔgɔn cɛ, a ka ca Ala fɛ an ka solution sɔrɔ la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. O de ye dialogue intermalien idée. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, a bɔra ka Colonel Ismaël Wage a ka laseliw lamɛn sisan. A ye foli kɛ ka taa an ka golomasirilen tabaw ye kosɛbɛ, k'a fɔ u ye cɛya walew de kɛ wa u ye jamanaden ɲumanya de kɛ ka ɲɛsin jamana ma, ko o foli o ni o wale ɲuman dɔn o kan ka kɛ u ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, a y'i da don bɛnkan sɛbɛnko la, bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ k'a fɔ o kun tɛmɛna an faso Mali ani banbagaciw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka maa b'i
yɛrɛ ɲininka min ye nin bɛɛ kan sɛbɛn waleya minnu be k'a fɔ o baaraw kɛra an faso Mali ale ni banbagaciw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛn kan sɛbɛn kumaden minnu be yen mun de kɛn bɛ ka kɛ ngɔri ye a la ni o kɛra sababu ye bɛnkan sɛbɛn ka se ka a bɔjɔ walima jamana yɛrɛ ma i jɔyɔrɔ dɔw la de. Bɛnkan sɛbɛn gɛlɛya jumɛn de nana a la ni o kɛra sababu ye bɛnkan sɛbɛn k'a bɔjɔ. Colonel Ismaël Wage a ye dantigɛli kɛ nin kungo kɔrɔfɔw la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka lamɛnni kɛ o la. Depuis accord signé wagati 2015 ka se bi ma bɛɛ ye accord fanga di état de ma gouvernement ma a fɔra ko gouvernement de kan ka accord lata ɲɛ n'a ɲɛna gouvernement don n'a gɛlɛyara gouvernement don mais o kɔrɔ tɛ ko n'a ma ɲɛ o gouvernement nɔ ye accord nin na bɛɛ kan ka ko de k'a kɔnɔna na pour que a ka ɲɛ min ye gouvernement ta ye ko caman kɛra commission ni fɛn fɛn bɛ bila en place gouvernement y'o kɛ CVGR ninnu gouvernement y'o bila en place autorité intérimaire mun yɛrɛ tɛ accord kɔnɔ gouvernement sɔnna k'o bila en place o bɛ min fana wele ko les bâtiments fama reconstitués olu fana bɛɛ la kɛ a fɔra ko mouvement u ka kɛlɛkɛden kɔrɔw an yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ko 74 000 ko o de don ni dun ye nord jateminɛ i b'a dɔn ko u ka population yɛrɛ man ca kosɛbɛ k'a fɔ ko bɛɛ bɛ mais an sɔnna o bɛɛ ma ani an sɔnna fana ko 26 000 an k'o don intégration na c'est-à-dire k'a don sɔrɔ u don sɔrɔsiya la ou bien k'u don fonction publique la u t'o ka réinsertion kɛ juste k'a fɔ ko gouvernement sɔnna ko caman ma a ko la mun yɛrɛ kɛra gɛlɛyaba ye accord la o y'a ye CEMA mɔgɔw ani plateforme mɔgɔw dɔ minnu taara fara ɲɔgɔn kan CSP la olu de ko k'u tɛ accord la k'u t'a la ko parce que ko accord a tɛ ka taa olu ta jimi sira fɛ alors que an bɛ ka fɛnw bila an ka taa ɲɔgɔn fɛ ko la sécurité la réforme politique institutionnelle la ani accord volet tɔ u wulila u y'u sen bɔ a la u y'a fɔ ko f'an ka sigi kɛ kɔ kan pour que an ka ɲɔgɔn faamuya an y'a fɔ non a ye na Mali la an k'a fɔ an ka ɲɔgɔn faamuya o gɛlɛya de tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ donc ne hakili la gouvernement y'a se kɛ accord ko la CEMA ni plateforme yɔrɔ dɔw olu de bɔra accord la depuis sisan u taalen u ma segin ka na et puis tilala ka taa fara terroriste ni fɛnw kan k'an kɛlɛ tuma min na MINUSMA taali la pour que an ka se ka taa MINUSMA ka kanw na gouvernement ka dayɛlɛlen don ne yɛrɛ y'a fɔ waati la ko minnu taara u ka segin ka na maliyɛnw de don u ka na an ka ɲɔgɔn faamuya ne yɛrɛ y'o fɔ jamanakuntigi fana y'a fɔ a ka kuma na sankura kuma na a fana y'a fɔ ko hali bi dayɛlɛlen don minnu taara n'an n'u ka se ka ɲɔgɔn faamuya u ka na dayɛlɛlen don bɛɛ ye mouvement dɔw bɛ yen olu tora gouvernement kɛrɛfɛ olu ma taa n b'olu fo kosɛbɛ u tora an kɛrɛfɛ an n'u ye ɲɔgɔn faamuya u y'an dɛmɛ baara la pour que an ka se ka taa ɲɛ n b'olu fo kosɛbɛ n'i yɛrɛ y'an plateau in lajɛ i b'u caman ye yan n b'olu fo kosɛbɛ maintenant minnu fana taara n'u ma ko kɛ dayɛlɛlen don u ka na mais ni sara yɛrɛ sen don ko dɔw la jamana contrôle la fo sariya fana ka bila i contrôle la dɛ u farala terroriste kan u ye sɔrɔdasiw faga u ye population faga u ye kisɛ wuli u yɛrɛ y'a fɔ k'u ye nin kɛ maintenant n'a tilala k'a fɔ k'u ka segin ka na bon minnu ma ye o ko ninnu na olu bɛ se ka na bon minnu yera o ko ninnu na a ka kan justice fana k'a ka baara kɛ dɛ donc dayɛlɛlen don mais minnu bɛ se ka na dayɛlɛli kɔnɔ olu bɛ yen justice fana minnu nɔ minɛ olu fana bɛ yen. Hakili la aw bɔra ka minisiri Ismaël Wage a ka nin dantigɛlikan ninnu lamɛn sisan ɲininkaliw caman kɛra la nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o olu lamɛn yaasa an ka se ka faamu sɔrɔ nin baro sigi in tako filanan o kɛnɛ kɔnɔnaw kan. Jamanakuntigi y'a fɔ a ka sankura kuma na ko sigifagafɔ bɛ kɛ a y'a fɔ ko a bɛ diriger ale yɛrɛ fɛ présidence de b'a ko ɲɛma mais ministère de la réconciliation n'o ye ne ye an de bɛ u dɛmɛ baara la kosɛbɛ commission fɔlɔfɔlɔ n'a bɛ f'o ma ko commission nationale o bɛ président yɛrɛ kɛrɛfɛ commission filanan n'a bɛ f'o ma commission régionale o bɛ gouverneur kɛrɛfɛ maintenant jamanadenw ka daminɛ commune na olu kan ka sigi ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ
après u tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ région na u ka délégué olu fana bɛ sigi ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ musow denmisɛnninw sɛnɛkɛlaw baarakɛlaw société civile bɛɛ après u tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan phase nationale la maintenant n'u ye min fɔ ka bɛn min kan o bɛ kɛ recommandation ye baara bɛ kɛ n'o ye n hakili la a ko in bɛ ka labɛn ten de mais a baara ma ban fɔlɔ donc n tɛ se k'a fɔ aw ye avec détail a bɛ kɛ cogo min na puisque président yɛrɛ de bɛ a ko ɲɛma. mais CSP mɔgɔ minnu bolilen don olu sen bɛ ko in na se ka fɔ in na. maliyɛn bɛɛ sen bɛ ko in na maliyɛn bɛɛ kɔ kan kɔnɔ kan bɛɛ sen bɛ ko in na bɛɛ a ɲinina bɛɛ fɛ bɛɛ ka na k'i hakilinata fɔ i bɛ kɛnɛma i bɛ yan bɛɛ sen b'a la mais ni minnu ye ko kɛ jamana la olu ni justice b'a régler. Ministre. Déjà ne yɛrɛ ka yɔrɔ la n ka service dɔ bɛ n'a bɛ fɔ ma MAR mission d'appel à la réconciliation nationale donc o ye dɔ fara o ka mandat kan o tun ye san 3 ye après n y'a kɛ 5 ans ye ensuite o bolofara minnu bɛ région ni commune na n'a bɛ fɔ olu ma équipe régionale d'appel à la réconciliation ERARO ani CCRU n ye fanga don olu ka baara la n ye dɛmɛ don u la n ye baaracogo kura f'u ye n tilala k'u former kɛlɛ bancogo ni kɛlɛ kunbɛcogo la n tilala k'u former o ko la n tilala ka erreur kuraw ni CCR kuraw créer yɔrɔ minnu na u mago b'a la pour que baara ka ɲɛ kosɛbɛ an ye semaine min choisi o kɛra le 15 septembre au 21 septembre parce que 21 septembre o bɛn journée internationale de la paix ma donc an jija semaine ka ban o ma n'an bɔra 21 na dɔrɔn an bɛ taa don fête de l'indépendance la o de y'a to an y'a ko la a siɲɛ fɔlɔ a kɛlen na ko caman kɛra conférence kɛra don de son kɛra activité sportive kɛra festival ni fɛnw kɛra concert kɛra donc mɔgɔw y'a faamuya kosɛbɛ mɔgɔw donna la ba kɛra kɛra Bamakɔ y'an fan bɛɛ ni a san 2nan na an m'a kɛ mankanba ye parce que jamana yɛrɛ ko bɛ cogo min na a ma se i k'a kɛ mankanba ye donc o la an y'a kɛ kumalasigiw dɔrɔn ye ani ka réconciliation ka baara ɲɛfɔ mɔgɔw ye ani minnu b'a baara ko k'a kɛ cogo min na ani an yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn faamuya a la cogo min na donc a kɛra faamuyaba ye mɔgɔw ye faamuyaba sɔrɔ a la donc n bɛ se k'a fɔ ko a ye nɔba kɛ fo sisan bɛɛ bɛ ka pressé siɲɛ 3nan ta bɛ kɛ tuma min n bɛ k'olu ka jɛkulu kuma de fɔ sisan n'a bɛ fɔ o ma ERA ni CCR olu yɛrɛ de bɛ réconciliation baara kɛ kosɛbɛ n'i y'a ye ko caman bɛ a bɛ da c'est que olu de bɛ baara la ni problème bɛ sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ olu de b'a fɔ ni problème dugukolo problème bɛ yen olu de b'a fɔ ni sigida problème bɛ yen olu de b'a fɔ ko o ko bɛ yen olu de b'a fɔ k'a ban surtout olu jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na a caman ye mɔgɔba de y'u ka yɔrɔ la alimami jamanatigi dugutigi musow ka ɲɛmɔgɔ olu caman de b'o kɔnɔna na réconciliation yɛrɛ baara caman a bɛ kɛ olu yɔrɔ de la o de y'a to n bɛ profiter nin fɛ k'u fo kosɛbɛ u ka baara la u dɔnnen tɛ mais olu yɛrɛ de bɛ baara la bien sûr u ka baara wasara la kosɛbɛ parce que n'i y'a ye an bɛ sigi yan tan an bɛ kuma caman fɔ nɔgɔya la parce que olu de bɛ kɔfɛ k'a fɔ olu de bɛ yen n b'u fɔ kosɛbɛ u ka baara ka ɲi justice transitionnelle yɛrɛ de ye ministère de la réconciliation ka baara taabolo ye mun ye a fɔ min ma ko réparation c'est à dire ni binkani ou fɛn dɔ kɛra minnu na u ka hakɛ k'a d'u ma donc justice transitionnelle o yɛrɛ de ye ne yɛrɛ ka réconciliation ka baara ye o sira fɛ o kama structure dɔ tun bɛ en place n'a bɛ fɔ o ma ko CVJR commission vérité justice et réconciliation o ye politique nationale de réparation baara kɛ o politique an y'a waleya gouvernement la ka tila ka taa n'a CNT la sisan k'a kɛ loi ye o politique nin bilalen en place an ye structure dɔ créer n'a bɛ fɔ o ma ko agence pour la réparation des violations graves des droits de l'homme o de bɛ na justice transitionnelle baara kɛ mun ye victime ka réparation ye donc o bɛ baara bɛ sen na an bɛ k'o bila en place a ma ban fɔlɔ mais an bɛ k'a bila en place n kɔni bɛ mun fɔ aw ye a fɔra ko ni min ye marifa bila o k'a don processus la hali bi an bɛ ka baara kɛ n'o ye mais minnu taar'u yɛrɛ sɔrɔ ko wɛrɛ la a ka gɛlɛn olu ka segin ka na parce que État yɛrɛ bɛ kan ka justice bila olu nɔfɛ. Minisiri an bɛ san 2024 kɔnɔna na i bɛ se k'a fɔ an ye baaraba jumɛn bolodalen don aw ka minisiriso bolo wa hali bi bɛn ni basigi sabatili ko la malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. N tun bɛ ka kuma min fɔ n'o ye Marni ye déjà Marni
n bɛ ka baara kɛ marni restructuration na pour que a bɛ ka min kɛ ka dɔ fara o kan et puis ka tila ka kɛ jɛkulu ye structuré mun bɛ kɛ permanemment e ye jɛkulu minnu fana n'a bɛ f'olu ma erreur nécessaire n bɛ ka olu dɔw n kan ka olu dɔw fana dayɛlɛ yɔrɔ wɛrɛw la ani ka baara kura d'u ma mun ye justice transitionnelle sira ye n ye min fɔ sisan agence pour la réparation n bɛ ka baara k'a kan pour que a ka baara yɛrɛ daminɛ a ka mɔgɔw répareli daminɛ février mars kɔnɔna la ka taa structure wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko le centre pour la paix et l'unité au Mali justice transitionnelle kɔnɔna la fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ko principe de non répétition c'est-à-dire ni mun kɛra a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen donc o structure de bɛ n'o baara kɛ donc n bɛ k'o fana structure bila en place ni o ni AGRD fila farala ɲɔgɔn kan justice transitionnelle problème an bɛ baara k'o kan laban o ye agence pour le développement du nord du Mali problème fɛn fɛn bɛ Mali la bi ka daminɛ kɔrɔnfɛn fɛ o bɛɛ ye développement ko de donc ministère de la réconciliation ni accord kɔnɔna na développement ko kuma caman b'a la donc agence min tun bɛ n'a fɔ agence pour le développement du nord Mali donc n'i y'o minɛ k'o bila ka yɔrɔ la pour que o ka se ka baara kɛ o développement ko kan laban ye min ye commission minnu bɛ en place commission DDR ani commission intégration ni sigikafɔ in an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ banna recommandation ni hakilina minnu fɔra DDR ko la ani intégration ko la ani réinsertion ko la donc o programme kura min na bila en place olu bɛn'o baara kɛ pour que an ka se ka taa o baara ci min ne bolo o ye président ye kuma min fɔ an ka jɛ k'a fɔ in na mun bɛna kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ kan fan bɛɛ fɛ u ka na u ka don nin ko in na u k'u hakilinata di u k'u hakilinata di jɛlenya kan u k'a di tiɲɛ kan u k'a di k'a bila u kunna ko ni n ye kuma min fɔ o bɛ taa bɛn ni kelenya ka sira fɛ n b'o ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka na ka fɛn kɛ pour que an ka président in ka idée an ka président ka kuma k'a kɛ k'a ɲɛ a bolo pour que an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko la gɛlɛya bɛ baara bɛɛ la parce que hali du kɔnɔna na mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamuya n'a fɔra ko jamana min na mɔgɔw cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i b'a fɛ k'olu bila ɲɔgɔn kan o ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya filanan ye mun ye o ye baara yɛrɛ kɛcogo terrain kan misalila baara yɛrɛ kɛcogo terrain kan mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min na a région yɛrɛ bɛ cogo min na o fana ye gɛlɛya dɔ ye a ko la sabanan mɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma kɛcogo ani kuma faamuyali cogo o fana ye gɛlɛyaba ye sabanan o ye sariya ni sariya donna ko ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'a fɛ aw ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya cogo dɔ la alors que ni sariya kumana ka ban mɔgɔ tɛ se ka kuma donc fo ni sariya y'a tranché tuma dɔ a bɛ sɔrɔ ka kuma o fana y'a gɛlɛya dɔ ye o gɛlɛya misɛnnin caman bɛ yen an hami n'o duguw la déjà sɔrɔsiw bɛ ka baara kɛ pour que ka kojugukɛla ninnu k'olu gérer sɔrɔsiw bɛ ka baara k'o la et en même temps a bɛ ka jateminɛ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ministère du développement social ani présidence yɛrɛ olu bɛ ka olu dɛmɛ kosɛbɛ seginniko fana na a bɛ ka jateminɛ k'a lajɛ a bɛ se ka jateminɛ cogo min na u bɛ se ka segin u bɔra yɔrɔ min na u ka segin maintenant min y'u bɔ yen ka tila k'a fɔ olu ye aw dɔw de don aw sigiɲɔgɔnw de don n'u taara sisan a bɛ se ka accepter u ka segin o baara ni fɛnw bɛ sen na mais tant que baara ma ban pewu a tɛ se k'a fɔ k'a i wasara mais a ko yɛrɛ bɛɛ ye sécurité ko de ye fɔlɔ ni sécurité sera ka ɲɛ kosɛbɛ a bɛ seginni nɔgɔya kɛlɛ in ka gɛlɛn parce que population dɔ de bɛ bila population dɔ la état tɛ se ka sɔrɔsiw tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ donc sɔrɔsiw bɛ na u bɛ dɔ de kɛ u bɛ taa maintenant ni sɔrɔsiw nana ninnu bɛ fara population kan u tɛ kuma ni sɔrɔsiw taara u bɛ wuli u bɛ bila dɔ ninnu na mais pour que k'a fɔ sɔrɔsiw ye u ka na a ma nɔgɔn donc o gɛlɛya de bɛ yen n bɛna kuma laban min fɔ maliyɛnw ye c'est que u ka da jamana taabolo la président y'a fɔ a ka kuma na tuma min na ni société civile ni religieux kuma na a ko hami fɛn fɛn bɛ gouvernement ni fɛn na o ye jamanadenw ye donc o de y'a to ko bɛɛ bɛ ka kɛ pour que jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ni jamanadenw farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ baara nɔgɔya bɛɛ bolo o de y'a to n bɛ segin dialogue in an kan ka sigi ka fɔ min fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n b'a ɲini bɛɛ ka na bɛɛ k'i hakilinata di tilennenya ni tiɲɛ kan pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw cakɛbɔdaso min ni a sigilen don sɔrɔ ni buna adamadenya o ni seko ni dɔnko o be se ka sabati cogoya min fɔɔ ka taa se sigida lakanani koɲɛw ma. O cakɛla nunu u y'u ka ɲɔgɔn lajɛ tako dorona baaraw boloda. Kɛnɛ in yɛrɛ a sigili cɛw daminɛna ntɛnɛjan tɛmɛnen. Nin sigi in senfɛ o bena hakili jagabɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin waleya nunu baaraw sabatili kan. Min ye jamana minisiri damadɔ kun be kɛnɛ in kan. Nin kɛnɛ in kurubɔn karili cɛw daminɛna o ɲɛna. Nin kolatigɛ cakɛbɔdaso in yɛrɛ a ɲɛmaaba ni o ye Yakuba Katile ye. Ni ale nin cakɛbɔdaso in ɲɛma ye nin kɛnɛ in sigikun ye min ye o ni laɲini min be o la ka ɲɛsin u ka cɛw baaraw ma. An ka lamɛnnikɛ Yakuba Katile a bena dantigɛli kɛ an ka se ka faamu sɔrɔ sigi in yɛrɛ kunna. Laɲini min b'a senna ɲinanta la o ye an ko min ma ko souveraineté alimentaire o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye an ka baloko fanfɛla ye a bɛ kɛ komi n'a fɔ i fana k'i kɛ yɛrɛmahɔrɔnya t'a la kuma lasurunyana an bɛ baara min kɛ o cadre kɔnɔna na a ka kɛ can k'a daminɛ sɛnɛ na ka taa se bagan mara ni mɔni fɛn fɛn bɛ don baloko kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kuma bɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka nin session in kɔnɔna na laɲini ye an ka se k'an jɔ an yɛrɛw kɛ fɛngɛ kɛ a kɛnɛ kɛ an kɛ balo fangaba ka tila ka bɔ jamana ko ka kɛ na n'an kɛra an bɛ min bɔ a bɛ kuma an bɛ jamana wɛrɛw de balo na n'an kɛ nafolo ye o kɔrɔ tɛ fana k'a fɔ fɛn minnu bɛ na a bɛɛ ka ɲi a dɔw ka ɲi angɛrɛ kow de don bɛɛ b'a kalama angɛrɛ façon minnu kala laɲini ye jango wari ka se ka sɔrɔ nka nafa min b'a dumuni na mɔgɔ b'i se ka ɲininkali k'a la est-ce que dumuni ninnu dɔw a tɛna ni bana ye a tɛna ni tɔɔrɔ wɛrɛ ni fɛngɛw ye donc o bɛɛ lajɛlen miiriya de la ko an yɛrɛw bɛ min k'an fɛ yan ni a caman bɛ an b'a kɛ angɛrɛ ba n'o mɛn kan kɛ k'a la parce que o angɛrɛ minnu bɛ k'a la n'a bɔ jamana kɔfɛ o fana ye fɛn dɔ ye i bɛ jamana wɛrɛ fana de balo na ni o wari min bɛ taa ye mais mun n'an yɛrɛw fɛ yan nɔ an tɛ se ka baara kɛ min ye nɔgɔko fanfɛla ye min nɔgɔ min ni kasaraba t'a la ni tɔɔrɔ t'a la an yɛrɛ bɛ se k'o utiliser an yɛrɛ fɛ yan min bɛ se k'a to an bɛ kɛ baara minnu kɛ an bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la an ka balo kɛ ɲɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ ni gɛlɛya wɛrɛ bɛ se k'anw sɔrɔ tile 15 in kɔnɔna na an bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen de kan minnu b'a a baara la n'o ye sɛnɛkɛlaw ta fanfɛla ye n'o ye bagan maraw kɛ spécialistes ye ka na se mɔni yɔrɔ ta fanfɛla ma min b'a la n'o ye gɛlɛya ye u b'o dɔn min b'a la n'u ye jateminɛkɛla k'a fɔ nin bɛ se k'an lataaɲɛ an ka laɲini min ye hakilila ye min ye a bɛ taa o sira fɛ k'an bɔ tɔɔrɔ dɔ kɔnɔna na kuma bɛna kɛ nin ka tile 15 in kɔnɔ ministère minnu ɲɛsinlen don a ma a bɛ ministère 3-4 bɔ minnu bɛɛ bɛ baara k'o cadre kɔnɔna na an ni olu de bɛna kuma tile 15 kɔnɔna na o kɛ experts minnu bɛ o kɛ kow ɲɛma u b'a ɲɛdɔn jamana bɛ se ka labɛn cogo min yalasa ni laɲini bɛ se ka sabati ministère de l'agriculture b'o la élevage pêche b'o la ministère du commerce b'a la assainissement o fana b'a la donc ni ministère ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'u bɛɛ lajɛlen kɛ kan ka kuma u ye experts ni se kɛra min ma don min n'o nana an n'o kɛ kan ka min fɔ an b'o fɔ la n'o ta tɛmɛna ni se kɛra dɔ in fana ma a bɛ k'o cogo la. Cikɛlaw tɛ se ka baara kɛ fo k'u kalan sɛnɛ yɛrɛ taabolo ɲuman na ni n ko sɛnɛ o ye sɛnɛ o ye bagan mara ye o ye mɔni ye ani kungo nafa sɔrɔ sira an bɛ ka gafe dɔ labɛn fana a bɛ fɔ o ma ko politique nationale de conseil agricole donc n'o baara nana daminɛ ayiwa cikɛlaw kan ka bilasira cogoya min na pour que u bɛ se k'u ka sɔrɔ kɛ dɔ bɛ se ka fara u ka sɔrɔ kan cogoya min na an kɛlen bɛ k'o hakilina fana ta an bɛ o baaraw fana kɛ ayiwa n y'a fɔ n ka kuma la cikɛlaw mago bɛ nɔgɔ fana na n'o ye angɛrɛ ye ani si ɲumanw an yɛrɛ ka ministère an bɔra ka tɔnsigiba dɔ kɛ o la ayiwa o tɔnsigi fana bɔra ni jaabi mun ye an bɛ fɛ ka an jija k'o baaraw fana waleya. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni kun ye Yakuba Katile ye ni ale conseil économique social et culturel o ɲɛmaaba don hakilila a bɔra ka dantigɛlikan min kɛ aw ye lamɛnni kɛ wa an b'a dɔn k'a fɔ aw ye faamuw sɔrɔ.
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tarata o kun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min sigilen don aw ka arajo minnu be k'a fɔ aw be o lamɛn o tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka arajo yɛrɛ ni o ye kuma fiɲɛ sira min bi tɛmɛ bara kɔnɔ ni aw be aw to aw ka sojuw la ka olu lamɛn. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw be ka ne lamɛnni min kɛ sisan aw be ka lamɛn kuma bara min fɛ o kuma bara in ni o ye arajo ye. O so minnu be ni anw be kuma o bon kɔnɔna na o don kɛrɛnkɛrɛnnen be sigilen bɛ o kama février kalo tile 13 dɔw ma. O kɛnɛ sigira anw fɛ yan Bamakɔ tarata tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni février kalo tile 13 ye san 2000 ani san 20 ani san 4. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɛnɛ in a sigira kunnafonidilaw ka soba min be ni o ye maison de la presse ye. Kɛnɛ in sigira ye kɛnɛ in yɛrɛ bonya ni a nafa kama o ye ɲɛfɔli kɛ arajo yɛrɛ nafa min bi a la o ni arajo yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka adamadenyaw la o ni jamanajɔ baaraw la. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ anw yɛrɛ ye ɲininkali tɛngu an ka jafilɛsoba min be ni o ye ORTM ye o ɲɛmaaba ni o ye Alasani Jɔmele ye. A ye dantigɛli kɛ an ka kuma baaraw la a ye min sɔrɔ ka lase an ma arajo tɔgɔla don kunga kɔrɔfɔw la. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka kulomada o laseliw fɛ. Ne b'a fɔ o ɲininkali la n bɛ fɛ k'a fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen arajo tɔgɔla don don février kalo tile 13 an b'a ɲɛnamaya. Bon, bitan an ka autorité y'a fɔ k'u b'a kɛ sous la forme de la cohésion, la concorde nationale parce que an b'a dɔn ko radio bɛ rôle caman de jouer an ka jamana in kɔnɔ yan. Kabini ne bɛ radio Mali ORTM ɲɛmɔgɔya la bi mais an b'a dɔn ko n'i ye histoire lajɛ a ko daminɛna kabini indépendance ma se depuis 1957 ka ta radio Soudan na ka na radio Mali la ka bɔ radio Mali la ka na RTM na ka bɔ RTM na ka na ORTM na ka bɔ ORTM na ka na ORTM filanan na parce que ORTM filanan ye diffusion bɔra o kɔnɔ. Donc c'est pour dire que vraiment radio jɔyɔrɔba de b'anw ka communauté kɔnɔ o de y'a to kabini a daminɛ la an ka ɲɛmɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ k'u ka radio so sigi région bɛɛ kɔnɔ pour que an ka se ka couverture totale kɛ ka information distiller ka kunnafoni ɲɛnamaya di mɔgɔw ma. Donc bi k'a fɔ ko an bɛ kɛnɛ min kan moi je pense que c'est tout à fait normal et c'est très important. Mɔgɔw kun y'a fɔ ko médias sociaux nalen ko radio tɛna si sɔrɔ n'an y'a ye k'a fɔ ko alhamdulilayi radio bɛ ka taa parce que bi kunnafoni di ka kunnafoni ɲuman di k'a sɛgɛsɛgɛ radio sow de bɛ se k'a di. Voilà, donc moi je pense que c'est vraiment une journée très importante. Welekan min bɛ ne fɛ ka a las'u ma o de ye k'a fɔ ko baara o baara n'i bɛ fɛ k'a kɛ i b'a ɲini k'a baara dɔn. An y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ don an ka profession in kɔnɔ bi u m'a ɲini k'a dɔn. Bon, mais min yɛrɛ ka gɛlɛn o de ye k'a fɔ ko u yɛrɛ tɛ fɛ k'a ɲini k'a dɔn o de ye problème yɛrɛ ye. Bon, je pense que baara mana kɛ cogo o cogo n'i y'a ɲini k'a dɔn n'i y'a ɲini k'a faamuya o de bɛ se k'a nɔgɔya i bolo. Donc ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bi ka kunnafoni ɲini ka ko ɲini k'a dɔn ko gɛlɛn tɛ bilen o. I bɛ don réseau kɔnɔ i bɛ fɛ ka min ɲini i b'a sɔrɔ. Donc ne b'a ɲini bɛɛ k'i kalan. Bɛɛ k'i kalan vraiment avant que i ka don profession in kɔnɔ bɛɛ ka kalan ɲini k'a dɔn. Il y a l'éthique, il y a la déontologie. Profession bɛɛ n'a ka éthique n'a ka déontologie don. N'i y'o dɔn déjà fɛn dɔw bɛ yen i tɛ se ka bin a kɔnɔ quoi. Donc ne b'o de ɲini denmisɛnninw fɛ vraiment u ka taa hali doyen an minnu ye doyen ye nous sommes prêts pour accompagner parce que métier min don je sais que intérêt b'a kɔnɔ bi on n'a pas besoin k'a fɔ k'i bɛ taa radio so jɔ ou bien ka télévision so jɔ i ka téléphone kɔnɔ i bɛ se ka fɛn caman kɛ i bɛ se ka kunnafoniw cari i bɛ se ka jaw ta i bɛ se ka traiter i bɛ se ka kɛ cogoya min i ja donc c'est devenu très facile mais aux facilités kɔnɔ il faut faire beaucoup attention surtout k'an bɛ jamana min kɔnɔ bi ka kunnafoni kuntanw di mɔgɔw ma a ka teli ni fɛn bɛɛ ye. Bon, a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min ye bɛɛ kan k'a dɔn donc il faut faire beaucoup attention. O tɛmɛnen kɔ soba min be ni ale haki ye ni ale ka caw bɛnnen don arajow kɔlɔsili ma o ni k'u tɔbɔtɔ yaasa o kana se ka sariya sɔsɔ baaraw kɛ o ni arajo yɛrɛ ka hakɛ ye min ye ko o bɔ yaasa arajo hakɛw bɛ se ka dafa o soba min be ni o ye haki ye a ɲɛmaaba dɔ be ani a ye barosigi kɛ nin kɛnɛ in kan ni o ye karamɔgɔ Jalo ye a ye dantigɛli kɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in kan an ye ɲininkali minnu tɛngu a la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ ale yɛrɛ ka dantigɛlikanw na. ɲɛma asalamualeykum. Waaleykum salam. Yala i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an lamɛnbaaw ye a ka sabu kɛ anw kɔni b'i dɔn wa an b'i jɔyɔrɔ dɔn jamana in kɔnɔ nka bi ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye Bamakɔ Mali arajow bɛɛ lajɛlen ka don kɛrɛnkɛrɛnlen don aw nana o kɛnɛ kɔnɔna na yala e yɛrɛ ye jɔn ye kɛnɛ in.
ne tɔgɔ Abdulaziz Musa Diallo n nana bi radio anniversaire la mais n bɛ baara kɛ hakili la mais radio kɛnɛ tɛ se ka fɔ ka bɔ ka dantigɛli kɛ waati ni waati ka fɛrɛ di jamana marabaaw ma ni o ye président Musa Mara ye. Fɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye yaasa jamana in bi gɛlɛya min kɔnɔ jamana in ka kɛta kan ka kɛ min ye o ni fɛrɛ kura minnu kan ka boloda yaasa jamana in bɛ se ka kolosuma cogoya min jamana in ka ɲɛta baaraw ka taa se a ka siniɲɛsigi baaraw ma o bɛ se ka jidi cogoya min. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ye barosigi kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ni o ye Musa Mara hakilina ye. Barosigi in bolila fɛn min kan o de ye k'a fɔ an ka tunkaraden minnu bɛ jamana kɔ kan ni dɔw yɛrɛ bɛ a fɔ k'a fɔ ni ye maliden ta 100 o 100 o tunkarakɛw bɛ taa fo 20 walima 25 minnu bɛ k'a fɔ u bɛ jamana kɔ kan wa n'u jɔyɔrɔ ka bon fasojɔ baaraw la kosɛbɛ. Musa Mara a ye a yira k'a fɔ nin tunkarakɛ minnu bɛ ni o ye jamanadenw ye n'u taara tunga fɛ ka taa fɛn ɲini ka na don faso kɔnɔ wa ko waati de sera sa min ye jamana marabaaw ye u ka o hakili to tunkarakɛw la ko u nin don jamana ka ɲɛta baaraw la ka sabu kɛ ko u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Musa Mara ale ye dantigɛlikan min sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la ni o bɛ tali kɛ Musa Mara yɛrɛ ale hakilinaw kan. An balimaw an ka bi jamu kan a bɛ an b'a fɔ jamana kɔnɔden minnu ma ko diaspora maliyɛn minnu ka sigi yɔrɔ bɛnna jamana kɔkanna ma. An bɛɛ b'a fɔ ni Mali bɔ ye 10 ye 5 bɛ bɔ olu fan fɛ ne yɛrɛ dalen do la. Maliyɛn minnu bɛ jamana kɔkan dɔw ko 6 millions dɔw ko 8 millions an bɛɛ b'a dɔn million caman kɔni don. An b'a bisigi fɛnɛ ni maliyɛn kɛra 100 ye 20 fo 25 o bɛ kɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔkan. Donc jamana si tɛ se k'i kɔ don o jamana kɔnɔdenw na a ka ɲɛta sira o de la an ka fɛɛrɛw tigɛ ka an ka jamana kɔnɔden minnu sigi yɔrɔ bɛnna kɔfɛla ma k'u sen don kosɛbɛ Mali ka ɲɛta la. Hakilina damadɔw bɛ an kan ka tɛmɛ olu fɛ. A fɔlɔfɔlɔ ye min ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan jɔnw de don ka u bɛɛ recenser bɛɛ ka nina sɔrɔ bɛɛ ka papier sɔrɔ ka tila ka recensement matarafa ka taa minnu bɛ baara mun na minnu bɛ yɔrɔ minnu na minnu ka laɲini ye min ye an ka consulat fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan olu ka baara fɔlɔfɔlɔ ka kɛ u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ olu kan ka minnu dɛmɛ u k'olu yɛrɛ ɲini k'u dɔn fɔlɔ ka base de données belebele sigi bɛɛ b'i yɛrɛ ye min kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka fɛɛrɛ ninnu tigɛ ni garijɛgɛ ɲuman ye laɲiniw ka sabati a kɔnɔna la. O kɔfɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan jamana ye fɛɛrɛ tigɛ nin y'a san 3 san 4 ye ka politiki kura sigi n'an b'a fɔ ma ko PONAM politique nationale des migrations. O ye hakilina kuraw ye an bɛ se ka min kɛ sababu ye ka an ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ jamana kɔ. An mago bɛ miliyari 16 la k'o politiki bila sen kan san 5 kɔnɔ. An k'o politiki bila sen kan. O politiki in jɔ sen dɔ ye min ye maliyɛnw sigilen bɛ yɔrɔ min na k'u lakana ye. Parce que jamana kɔnɔdenw a bɛɛ tɛ k'a fɔ k'u bɛɛ ka na o. Dɔw sigilen bɛ yɔrɔ dɔw la u bɛ fɛ ka baara kɛ yɔrɔ ninnu na o ni lakana min ka kan k'u dɛmɛ k'u lakana bin kana k'u kan ka mɔgɔw minɛ k'u datugu k'u lajaba an ka se ka jamana bila sira kan a b'a ka jamana kɔnɔdenw lafasa u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la diɲɛ kɔnɔ a se b'an ye an man k'an kɔ don o la. Politiki in fan dɔ y'o ye politiki fan dɔ ye min ye fɛnɛ k'u ka segin jamana kɔnɔ k'o la nɔgɔya an bɛna kuma dɔw k'o kan an ka politiki in waleya. O kɔfɛ hakilina wɛrɛ jumɛn bɛ an ka jamana maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan diaspora an k'u sen don jamana marayɔrɔw la u ka kɛ gouvernement kɔnɔ ka caya 1 2 tɛ dɛ ka caya u ka kɛ assemblée nationale kɔnɔ
min ye u yɛrɛ ka kuluw ye n'o ye organisation ye o fɛnɛ ka dilan ka sabati pour que olu ni gouvernement ka se ka baara kɛ diaspora bɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min n'an ye baara kɛ ten an ka tunkarakɛw bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana maracogo ka caman fara a dilanni kan jamana kɔnɔdenw bɛ nafa sɔrɔ a la ne y'a fɔ a ka ca ni san 10 ye n ko n'a fɔra ko maliyɛn mana kɛ 100 ye 20 ou 25 o ye tunkarakɛ ye an ka kɛ ni gouvernement fɛnɛ kɛra da min ye o tila 4 ou bien tila 5 o ka kɛ tunkarakɛw ye n'i ye gouvernement kɛ 25 ye 5 ka kɛ tunkarakɛw ye o bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ se ka na ni nafa caman ye n'i ye tunkarakɛw sen don jamana marayɔrɔ la o ye hakilina ye an kan ka min bila sen kan hakilina wɛrɛ ye mun ye an ka consulaw k'u yɛlɛma k'u kɛ jamana kɔnɔdenw sago ye u bɛ dugu o dugu la consulat sigikun tɛ foyi ye tunkarakɛw ka hɛrɛ sɔrɔ consulat kana kɛ binkani yɔrɔ ye maaw kan n'an bɛ se k'o matarafa an bɛ tuma dɔ ta tunkarakɛw bɛ to ka consulat noter minnu bɛ faransi olu bɛ faransi consulat noter minnu bɛ jɛda olu bɛ jɛda consulat noter minnu bɛ pɛkɛn olu bɛ pɛkɛn consulat noter noti min mana di consulat ma dɛ baarakɛbaw ka minɛ ni o ye u ka carrière kan n'o kɛra sisan minnu bɛ baara kɛ consulat kɔnɔ u b'a dɔn u kan ka kɛ minnu sago ye an ka baara ko ka o ye hakilina ye min bɛ an dɛmɛ tunkarakɛw ka kɛ jamana jɔsenbere dɔ ye o kɔfɛ an b'a dɔn an ka tunkarakɛw tuma dɔw la minnu ye kalanbaw kɛ tuma dɔw la u bɛna kalan kɛ an ka ekɔlisow la yan programme dɔw yɛrɛ b'o la ko top 10 an ka caman fara o baara kan an ka walankata fɛnɛ a kana kɛ kalan ye an ka kalansow dɔrɔn na donc an ka maliyɛn docteur ba minnu ye tunkarakɛw ye olu bɛ se k'an ka dɔgɔtɔrɔsow dɛmɛ cogoya di a dɔw bɛ k'a kɛ dɛ mɛ ka caman fara kan minnu bɛ sɛnɛko dɔn jimara ko dɔn olu fana kana k'an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ minnu bɛ bagan mara ko dɔn olu kana k'an ka bagan maralaw dɛmɛ minnu bɛ fɛn o fɛn dɔn ka sira dilan olu bɛ se ka na tuma ni tuma ka na mɔgɔ minnu b'o baaraw kɛ mali kɔnɔ ko n'olu dɛmɛ u ka baara la bolola baarakɛlaw b'o la fɛn caman b'o la a dɔw la yɛrɛ technologie bɛ cogoya min na u bɛ se k'u to u ka jamana kɔnɔ k'a dɛmɛ lase an ma yan technologie sababu la an k'o fɛnɛ walankata o bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw minnu bɛ kɔ kan ani jamana kɔnɔdenw minnu bɛ kɔnɔna la u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma nɔgɔya la cogoya min na jamana bɛ nafa sɔrɔ o la o kɔfɛ minnu bɛ fɛ ka segin ka na an ka fɛɛrɛ tigɛ ka sira dayɛlɛ ka projet dilan seginni bɛ nɔgɔya cogoya min na fɛn fɛn bɛ fɛ ka na u bɛɛ la na ka taa u ɲini yɛrɛ k'u la na komi an y'a ye a kɛra cogoya min na Côte d'Ivoire ka caya 100 yirikaw ba yirikaw maliyɛn caman ka na u kana an dɛmɛ an ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ u jɔyɔrɔ bɛ yan an bɛ kun fɛnɛ an ka baara daminɛ o kan n tɛ ɲinɛ an ka bourse d'excellence kɔ o yɛrɛ anw bɛ minnu ci ka taa kɔfɛ u ka taa kalan kɛ olu caman bɛ olu bɛ to yen fɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ k'o bɛɛ jɔ bourse d'excellence fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka sigi wa jɔyɔrɔ ka d'u ma jamana kɔnɔ wa minnu bɛ taa fɛnɛ depuis u taa tuma an ka jateminɛ k'u nɔfɛ ka tugu u nɔfɛ dɔɔni dɔɔni k'u ka seginni préparer u bɛ tila tuma min na seginni bɛ nɔgɔya o y'a sɔrɔ an y'a préparer o fɛnɛ ye sira ye an kana ɲinɛ o sira kɔ an k'o bila sen kan sira wɛrɛ ye mun ye an ka maison des Maliens de l'extérieur min bɛ yan projet kɔrɔ dɔ tun b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko guichet unique an k'o lawaleya joona tunkarakɛ min bɛ na jamana kɔnɔ n'a mago bɛ papier la dugukolo ko b'a la a bɛ fɛ ka cakɛda dayɛlɛ a mago bɛ fɛn o fɛn na a kana taa boli administration ni cɛ a k'i ɲɛsin o guichet unique ma dɔrɔn n'a y'a kungo fɔ o guichet unique ka a ka baara kɛ ale place la o bɛ kɛ sababu ye an ka tunkarakɛw b'a dɔn ko u ser'u bara u b'u bara ka dɔ bɔ binkani na ka dɔ bɔ takasegin na tunkarakɛw fan fɛ o bɛ an dɛmɛ an n'u ka jɛ ka baara kɛ jamana ka sabati o kɔfɛ wari min bɛ bɔ kɔfɛ ka na tunkarakɛw sababu la an k'a lajɛ a wari bɛɛ kana kɛ dun ye dɔrɔn ka ban a bɛ se ka don ba la cogoya min na ka kɛ ka cakɛdaw jɔ
a bɛ se ka don ba la cogoya min na k'a kɛ ka forow dilan a bɛ se ka don ba la cogoya min na k'a kɛ ka dugu ni jamana dɛmɛ k'u sabati o de ye développement ye o de ye ɲɛta ye wari nana ne y'a dun ka n sigi ɲɛta man ca o la dɛ wari nana ne y'a kɛ ka baara kɛ min b'a kɛ n bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ kin bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ jamana bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ an k'o caman lajɛ ni miliyari yirika min bɛ na ne a fan dɔ donn'o la o bɛ se ka kɛ ka jamana dɛmɛ nin ye hakilinaw ye n'an ye baara kɛ nin hakilina ninnu bɛɛ kan k'a sabati san caman caman a bɛna se ka kɛ sababu ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u b'a dɔn ko jamana in y'u ka jamana ye u b'a dɔn u jɔyɔrɔ bɛ jamana in na u b'a dɔn fɛnɛ jamana in ye chance ye olu bolo an bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ basigi jamana bɛ sankɔrɔta an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la mali mago b'o de la bi an balimaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka fɛnkɔrɔbaw an ka foli ani waleɲumandɔn o ni barikada bɛ ka taa aw ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la